an balimaw aw bisimila Malactu sanfɛ bi an bɛna micro trottoir dɔ de kɛ ni o kɔni ye ɲiningale ka ɲɛsin an balimaw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 12 mankan dɔ kɔni wulila kulu sanfɛ a ye mɔgɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye ɔkɔlidenw kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu ye sanfɛ kalansoba 2 UG ale ni FST o a ye mɔgɔw kɔni bilala ɲɔgɔn na ni o ko kɔni senfɛ mɔgɔ kelen o kɔni bɔnɛla ani na wa mɔgɔ 11 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jokina o kɔni kɛla sababu ye bɔlɔ kɔni sanfɛ ma caman kɔni wulila ka hakilinata fɔ dɔw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko AM ko kɔni kan ka dabila dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ hakilinata la ko AM ko man ka dabila o sababuya la an bɛna gɛrɛ an balimaw la kelen-kelenni ka u ɲininka u hakilinataw la bon ne yɛrɛ fɛ AM minnu kalanna ka taa ɲɛfɛ olu de bɛ don AM na ne yɛrɛ fɛ n'a fɔra i den bɛ kalan ka taa se fɔ ɲɛfɛ u bɛ tila ka taa kɛ fagaliw ni ko wɛrɛw ye quoi ne u bɛ ko kura fagali bɛ kɔni bɛ ko kura ne yɛrɛ fɛ o ko ka dabila o dabila de ka ɲi bon ne hakililata ye min ye donc bɛɛ b'a dɔn AM ko ye min ye Mali kɔnɔ yan donc a sigi kun ye ka kalandenw ka hakɛ lafasa mais depuis a bɛ tuma jan bɔ sisan AM nafa foyi tɛ AM na tiɲɛli kɔ n'a AM ko k'a bɛ sigi AM yɛrɛ bɛ sigi k'a ka ekɔlidenw ka fɛnw de défend mais ani gouvernement bɛ baara kɛ ni gouvernement bila yɔrɔ min na o bɛ yen nafa foyi t'a la ekɔlidenw ka foyi tɛ ka ɲɛnabɔ bon ni AM yɛrɛ bɛ sigi AM kɛra politique ye n'a bɛ sigi kasara dan bɛɛ mɔgɔw bɛ sa walidenw bɛ sa mun y'a min mun m'a bɔ dɔw bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na kalan na u ka fɛn bɛ u bɛ marifa ci AM yɛrɛ kɛra i b'a fɔ a kɛra i b'a fɔ gɛrɛgɛrɔ on dirait rebelle marifa fɛn b'u bolo fan bɛɛ no AM ko gɛlɛyara kan ka ci yɛrɛ de AM kan ka ci nafa foyi t'a la a nafa foyi tɛ se Mali ekɔlidenw ma a foyi a nafa b'u yɛrɛ de kan AM kɛlɛba in bɛɛ wariko de ya u yɛrɛ ka nafa u ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a la dɔw yɛrɛ tɛmɛna jamana in kɔnɔ yan u tilala kalan na u y'u ban ka bɔ yen o AM ko nafa bɛ min nafa kelen t'a la a kan ka ci di a mɛnna a kan ka ci depuis tuma jan ne hakilinata ye min ye dɔrɔn l'école doit être apolitique mais on voit que les politiques sont rentrés dans l'école et écoledenw fɛnɛ c'est-à-dire yan'u ka politique rejeter u yɛrɛ don politique la donc ça c'est un premier méfait de l'AM o kan ka kɛlɛ ka politique bɔ école ko la en même temps école la fɛn bɛɛ kan ka ye école la fo arme man ka ye école la mais on voit que AM ka u ye perquisition dɔ kɛ kulu sanfɛla la fɛnw bɔra yen a ka bon hakili ma donc sur ce ne yɛrɛ kɔni hakili la nous sommes dans la démocratie et école ka syndicat créé au sein des écoles o tɛ kojugu ye parce que pratiquement a bɛ dugu bɛɛ la mais u k'u ka rôle dɔn état yɛrɛ fɛnɛ k'a dɔn an de b'an opposé u kunna u kana bɔ u ka rôle kɔnɔ ni an ka état yɛrɛ y'u to yen u bɛ k'u sago n'u dɔngɔ kɛ fɛn min ka di u b'o kɛ donc nafa t'a la u k'a ci n'u y'a ci u k'a reformuler ka cadrer ka ɲa ka tɔgɔ wɛrɛ d'a ma min tɛ AM pour effacer fɛn kɛra k'o page tourner mais hali n'u bɛ syndicat kura dayɛlɛ u ka tɔgɔ kura d'a ma a kan ka taa directive minnu kɔnɔ a man ka bɔ cadre min kɔnɔ a kan ka to cadre min kɔnɔ k'o bɛɛ déterminer bon ni mɔgɔ min bɔr'o kɔnɔ c'est que école min mana b'o kɔnɔ c'est que e bɛ ko wɛrɛ de kɔ ou bien ni politicien min taara u sɛgɛrɛ k'i b'u la b'o kɔnɔ e bɛ ko wɛrɛ de kɔ i ni ɲangili min ka kan k'o ɲangili da i kan bon jamana in yɛrɛ ni a école yɛrɛ tiɲɛnenba ye fo ka taa se ko mɔgɔ hakili bɛ jigin ko ka AM yɛrɛ ci ɲuman tɛ kɛ parce que y a l'impunité tant que impunité bɛ jamana kɔnɔ secteur bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la bon ni écoledenw y'u ta sɔrɔ a la école y'a ta sɔrɔ a la o de ka jugu ni diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye parce que le tout commence à l'école ni impunité donna école kɔnɔ o ye éducation tiɲɛnen ye ni éducation tiɲɛna tout va basculer en même temps donc ka AM ci ka tɔgɔ kura d'a ma ka reformuler ka ɲa ka encadrer a ka to a ka prérogative kɔnɔ a kana bɔ o kɔnɔ jamais sinon syndicat des étudiants bɛ école dugu bɛɛ la mais olu dugu ɲɛmɔgɔw kelen bɛ ka encadrer ka ɲa a tɛ bɔ écoledenya cadre kɔnɔ u tɛ da tɛ don politique la arme tɛ y'u ka y a pas de violence
et puis be rôle min jouer bo rôle jouer ka école donc ga intérêt défend ka soro amake Mali ta ñoy Mali ta kera n'importe quoi di donc ne ka vie mi o ka ci no a ci o ka reformuler ka a cadrer ka nya ka a faire de sorte que après école do na fa na ka ku ka tieni na abe ku ka nya na di ne ka opinion ayam ko ni woni akanta ma ni ne ñininga e ba fo anga ko bo a ko ga dabla quoi parce que a mon a chamakele no bandu drone ça we manona fɛnw marifa ni fɛn nu o drone be ka fɛn ron na quoi donc nous sera ka ci ka bɔ yen ka togo wɛrɛ ɲini a la o mais o be sɔn ɲa ko la a nana a diyara n ye a bɛ yɔrɔ min na a ye mun min ye nin ye mankan jama min b'a kɔnɔ o tɛ hɛrɛ ye o tɛ hɛrɛ ye u k'a lajɛ ni mankan jama tɛ se ka bɔ a kɔnɔ a ka bolo ka pewu nka ni mankan jama bɛ se ka bɔ a kɔnɔ a bɛ tɛmɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ sigi mɛ min kan dɛ yɔrɔ ne min filɛ ne yɛrɛ ye ladililikɛla ye u b'a fɔ n ma ko wajuli ne yɛrɛ ye wajulikɛla ye ne bɛ mɛkuru ta ka kuma fɔ ka dugu jɛ sɛbɛn tɛ ne bolo n tɛ sɛbɛn dɔn nka mɛ min dɔn anw bɛ farafinna yan Mali yɛrɛ fɔlɔ y'a fɔlɔ ye an k'a lajɛ an k'a kalan mankan jama in bɛɛ bɛ walikan de la. Ji tɛ ji sanfɛla ye ji ye ji dugumala de n'i ta ji sanfɛla bɛ k'i bɛ kɛ ji kan a dɔ la woyo bɛ taa n'i ye mɔgɔw bɛ ka AM ko in lajɛ ni sanfɛla de ye u ka dugumala la ye AM yɛrɛ nana cogo di il faut connaître l'histoire de l'AM l'historique de l'AM pour que i k'a fɔ k'i yɛrɛ b'i prononcer fɔlɔ AM ka bɔ yen ou bien a kana bɔ yen e bɛ ka yala micro mun na ka mɔgɔw ɲininka c'est la démocratie qui te permet i ka yala k'i ka micro yira mɔgɔw la an la minnu yɛrɛ bɛ ka kuma démocratie de b'anw permis anw ka kuma tan librement o démocratie jɔn de sɔnna k'i jeli ni sogo di jamana ma jamana in ka se ka kɛ démocratie jamana ye o ye AM ni ne ye n'a ko bi ko k'o bɔ yen ne bɛ n yɛrɛ ɲininka jamana in kɛra jamana sugu jumɛn ye fisiriwale jamana ou bien waliɲuman dɔn jamana de don ne bolo AM ciliko kuma man ka fɔ maliyɛn si da n'i y'o fɔ martiri minnu sara su bɛ kasi kaburu kɔnɔ minnu de bɛ AM kɔnɔ bi olu de kan ka minɛ k'u kɛ jamana sago ye jamana k'u kan ka kɛ cogo min na o bɛ kɛ ten sinon AM yɛrɛ tɛ dirigeant dɔw de bɛ AM kɔnɔ bi n'u bɛ ka AM ko in ka birifini ta ka kɛ kojugukɛla ye o tɛ se ka AM yɛrɛ bila c'est-à-dire en cause o tɛ se ka AM yɛrɛ jogo tiɲɛ dɔw de b'a kɔnɔ sinon hali AM bilama mɔgɔ baden de b'a kɔnɔ mun jogo ka ɲi kunu Mali école kun ka dɔgɔ mun kun clôturelen don bi Mali école ka dɔgɔ mun clôturelen tɛ AM ka revendication n'o se Mali écoledenw bɛɛ lajɛlen ma kunu bisi kun tɛ Mali écoledenw bolo bi bisi climatisé bɛ Mali écoledenw bolo AM ka revendication n'o se Mali écoledenw ma bi kunu université Kabala kun tɛ Mali la bi université Kabala sous région bɛɛ kɔnɔ a ɲɔgɔn foyi tɛ yen AM ka revendication de don donc mɔgɔ min y'o baara ba minnu kɛ association minnu y'o kɛ n'i ko k'o ci ka bɔ yen est ce que e yɛrɛ ye AM ko faamuya wa est ce que e yɛrɛ bɛ AM dɔn wa i kana mɔgɔ damadamanin ka walejugu k'i b'o ta k'i bɛ Mali bɛɛ AM bɛɛ kɛlɛ n'a ye AM yɛrɛ ye jumɛn ye ko association des élèves étudiants du Mali Mali écoleden k'a daminɛ jardin d'enfants ka na bila école primaire la ka taa bila école secondaire la ka taa bila école supérieure la ko a bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ko de AM ye pour que k'u kunkan ko fɔ jamana ka se ka écoledenw Mali écoleden bɛɛ lajɛlen u hamina ye mun ye jamana ka se k'o kɛ AM de ye jamana ni écoledenw ka kumada ye AM de bɛ jamana écoledenw ka kuma lase jamana ma ɔ n'a ko k'a b'o bɔ yen a bɛna jɔn ne bila yen bi ka écoledenw ka damakasi lase jamana ma donc ne bolo AM ciliko kuma a man ka fɔ jamana in kɔnɔ yan n'i bɛ AM histoire ko kalama a man ka bɔ da kɔnɔ abadan lezi nka mun de bɛ kɛ fagali min bɛ kɛ ɲɔgɔn jogi min bɛ kɛ o ka se ka dabila an bɛ kuma o de kan mais AM ciliko kuma n'i y'a fɔ ne b'a fɔ ko faamuyali baliya kuma de b'i da kɔnɔ o ye AM ciliko kuma man ka fɔ maliyɛn si da n'i miiri martyriw ma n'i miiri haki min sɔrɔla AM kɔnɔ Mali écoledenw ka kunda hali Mali écolesow tun bɛ ji tun tɛ yen courant tun tɛ yen ji ni courant sɔrɔla AM sababu la bi o ɔ
n'a ko ko boy ko parce que ko beseda bo ga ke beseta ne be nyayini jonne beseta ne beseta fo ki sai kana beseta o de be nyayini ni e mo faga fo ki sai kana mo faga o de be nyayini no punition kera sisan kele mo fa e mo jogi ko kojugu kere e rela jamana fe o ira jebe o yi mo reba jano ka mo re jogo o be miri chien fla opi ayem kan encadrer di jamana yɛrɛ de kan ka ayem encadrer bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bi ayem si minnu bɛ yen k'u dilan k'u encadrer ayem ko k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na sinon ekɔlidenw ka syndicat de don mali ekɔli bɛɛ ka syndicat de don a ciliko kuma a man ka bɔ da a b'i n'a fɔ sisan misaliya la union nationale de travail du Mali UNTM o ye mali baarakɛla bɛɛ ka jɛkulu n'i ko k'o ci ka bɔ yen les syndicats autonomes de la police n'i ko k'o ci ka bɔ yen syndicat bɛ yen de ka c'est-à-dire a bɛ ka minnu défend k'olu ka hakɛ de ɲini syndicat se ka ci mais minnu bɛ syndicat kɔnɔ n'olu bɛ ka walejugu kɛ olu de bɛ sama ka bɔ syndicat kɔnɔ olu de bɛ ladilan pour que ka syndicat ko ka jɛ o de kɛ kuma ye. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye fɔlɔ ne tɔgɔ ye Mohamed Kone bon AM ko in vraiment an yɛrɛ ye caman mɛn a la quoi depuis ɲinɛ tɛ an ye caman mɛn a la kuma caman fɔra bon fagaliw kɛra quand même ko in bɛɛ kɔfɛ ne bɛ jigin gouvernement la parce que ni c'est quand même arme yɛrɛ man ka ye école la yɛrɛ bigi ni kaye là on est d'accord mais marfa mais quand même ça c'est de la mafia au moins donc là ne bɛ jigin gouvernement la parce que ni komolol tɛ se ka kɛ ko gouvernement se ka précaution ta o ko kama quoi c'est impossible bon ka se fo nin degré ma jusqu'à présent chaque année mɔgɔ kelen de bɛ to ka nin ko kelen kɛ c'est-à-dire des comportements aussi comme ça et puis de façon répétitive vraiment a kɔni ne tɛ jigin an ye mɔgɔ si la ne bɛ jigin gouvernement la an ka Mali ɲɛmɔgɔ dɛ olu de m'u ju jɔyɔrɔ la sinon c'est impossible o tɛ se ka kɛ o donc nin min ye sisan k'a fɔ ko ka AM ci ou bien ka AM to yen bon pour moi AM cili vraiment ko ni ko bɛ taa kɔni quand même ça vaut le coup k'a ci mais k'a fɔ ko k'a ci o ka k'a bannen de sa non là moi je suis pas d'accord donc u bɛ se ka peut-être tɔgɔ kura bɛ se ka d'a la ou bien voir k'a ko recadrer ka ɲɛ ka mɔgɔ ɲɛnamaw bila yen minnu bɛ se ka ko ɲɛnamaw lase ekɔlidenw ma mais k'a fɔ ko k'a ci ka bɔ yen kɔni vraiment ne kɔni ne hakilina t'o ye mais a bɛ se ka ci ka na ni comment dirais-je notion kura dɔ ye c'est-à-dire juste pour que ka ekɔlidenw défense ta u ka revendication kɔnɔna na bon min kɔni tun bɛ ne fɛ o y'o de ye. Ne kɔni ɲɛ bɛ mun na AM ko ne ka hakilina ye mun ye bon u ka vraiment ka surtout autorité kura minnu bɛ sisan u ka essayer ka AM dissous quoi vraiment parce que n'i y'a jateminɛ depuis AM kɛra jamana kɔnɔ a mana lafiya n'a fɔra à chaque fois ni u bɛ bureau ko bila sen kan ainsi de suite n'a fɔra nin ko sugu de bɛ kɛ hali kunun ko min passera ko kalanko dama bon ne ɲɛna u k'a dissous quoi AM ko yɛrɛ ka ban Mali kɔnɔ u ka essayer ka comité wɛrɛ bila sen kan n tɛ AM ko parce que n'a AM mɔgɔ filɛ nin o caman tɛ kalankɛlaw o caman fɛn wɛrɛ la u profiter pour que u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ sinon n'a fɔra ko kalanko la i tɛ nin ye diɲɛ yɛrɛ jamana seere de i tɛ nin ye jamana seere si kɔnɔ ni Mali yɛrɛ tɛ san o san ko min tɛ ban gouvernement kan ka mesure ta nin na depuis mais sisan an b'a ɲini nouvelle autorité fɛ u ka mesure ta nin na quoi c'est une mesure qui doit être très urgente même ala u k'o ta pour que nin ko bɛ se ka a kana a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra mɛn Mali kɔnɔ bilen voilà ala ka hinɛ bamakatɔw la. donc ne yɛrɛ kɔni hakilina ye mun ye AM ko in na vraiment trop c'est trop AM depuis AM kiriyera ka na se bi ma a sigiri sigi fo mɔgɔ de ka sa sigiri sigi fo mɔgɔ de ka sa vraiment an bɛ yɔrɔ min bi vraiment ne kɔni hakilila AM ko in ka se ka jɔ quoi pour que fagali min filɛ nin ye kulu in sanfɛ pour que a ko ka se ka nɔgɔya cogo min parce que AM ko yɛrɛ bɛ yen kun min kama u ka parking wari ninnu ale ni ɔkɔlidenw dɔw bɛ fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan chambre de fɛngɛ ninnu ka dɔw wari dɔw fara ɲɔgɔn kan k'a di sécuriser ma o dɔrɔn de bɛ na n'a kɛlɛw n'a fɛngɛw ye ne kɔni hakilina ye mun ye nin ko in na AM ko in na a ka jɔ autorité kura mun nana u ka essayer ka disposition dɔ ta ka AM ci ka bɔ yen nɔ u ka fɛn wɛrɛ bila place la sinon an bɛ yɔrɔ min na bi il est temps an ka kunu dɔɔni quoi il est temps an ka kunu dɔɔni parce que i tɛ nin ye diɲɛ yɔrɔ si ni Mali tɛ i tɛ nin ye diɲɛ yɔrɔ si ni Mali tɛ
donc vraiment autorité kura mun nana u ka changement don nin ko la non ma changement don nin ko la ne kɔni ma ɲɛ na dɛ hali ni san wɛrɛ na u ma changement don a la san wɛrɛ mɔgɔ faga wɛrɛ bi kɛ ne de y'a fɔ ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɔni ma an bɛ ala deli mɔgɔ min banna ala ka hinɛ na ala ka dayɔrɔ nɛma bon ne yɛrɛ ka hakilina ye ka a ci ka bɔ yen o de ka ɲi quoi bon ne yɛrɛ kalanna dɛ mais ne ma se au niveau ma mais ne dɔgɔkɛ y'a fɔ cogoya min vraiment là-bas c'est dangereux quoi bon inscription n'a taara fɛngɛ la sisan ka inscrit fɛngɛ brousse yɔrɔ la quoi bon a tɛ se ka kɛ jɛlɛw bɛ dɔw bolo muruw bɛ dɔw bolo bon marifaw bɛ dɔw bolo quoi bon ne yɛrɛ hakilina ye u ka a ci ka bɔ yen quoi o de ka ɲi quoi salamaleykum. kuma in a ka gɛlɛ a ka nɔgɔn. Le problème est que nous avons perdu nos repères. En ce sens que les parents ont démissionné. L'éducation d'un enfant ne peut pas se faire par le laisser aller. Les autorités doivent s'assumer. Quand on est élève ou étudiant, ça veut dire qu'on n'a pas d'autre vocation que d'apprendre. De nos jours, malheureusement, hélas, l'AEM va de mal en pis. Alors dans ce cas, qu'est-ce qu'il faut? Il faut un réaménagement ou la dissolution totale ou complète de l'AEM. Cela s'impose à un certain moment. On arrive à un niveau où il faut avoir le courage de dénoncer les choses à ce qu'il y ait un changement. Et ce changement ne commence que par tout un chacun. Que chaque parent d'élève s'assume. Moi qui vous parle, j'ai été membre de l'AEM de 92 jusqu'en 96-17. J'étais dans l'AEM. Mais on dirait que les choses ont tourné à une vitesse fulgurante qu'on ne peut même plus imaginer quel est le rôle de l'AEM. L'AEM est là pour défendre les intérêts des élèves et étudiants du Mali. Mais, à ce qu'on constate de nos jours, l'AEM est utilisée à des fins politiques, chose qui n'est pas du tout normale. Alors, de deux choses l'une. Soit il faut recadrer les textes de l'AEM, soit que les autorités s'assument et proposer la dissolution, sinon imposer la dissolution, parce que l'AEM commence à devenir des bataillons de guerre. Que Dieu nous aide.